huwa lezi arsala rasulahu bil huda wa dinul haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karahal mushrikun masabai tiefo ala min kwa ya ga kira chini kanda ni tie dine wa abi dine korota dine beka hal no mabe ale ala jugu kafiruma obi sabati mamadul mustafa kofe nabi nyuma ni kira ya bulo naw dashwala dine dume korota chugudi nga namirila dalba masa yere kallairula ayemu di mamadul mustafa ma kafo aka hakilla tige alena dine tigiya di yamaruma minu bina wuli ka joni ala ka dine kuma mina ni nyagamini ni namara bina ka do ala ka dine na afoba jugu fe uti sira jalakili baka jalakili nye ubi ala fe wa ala yere bu fe ala ba bolo do ulu fe uka ko kilingili bela wa ala yere bolo no ubi yeni cheba do de ka kewale be duguma kolo kan cheba min ni ale nana mamadul mustafa kisi ani nema bayi ka ale nyana fi bo ana ala ka dine buna kukan na wula ka jo ani na ka nafolo ana ka wati ka bela jilen saraga ala ka dine ka soroka ka kofi mana jema beto ala yere bolo ala fana yi kofli ala ni deme fasuya bera jile dile ama aka ka dine foro chike ne kama sedina shokmar sedu klubal faroku mi ye geleyaw nyaniw ani torogo bera jile ku ala ka dine kabini a sokolon kono shiwla so minu ni mata meri fiu ko bunu hadma demi sega shimi kono kafara ayoro jugu shilika ala subhanahu wa ta'ala ka dine nofe kata se senatamo ma ka ala ka dine lase aka joma ni ala yere nana ka layru tale dafaye kafo mi dine deme baw deme wa middu unitoro ni juguya beche ni yelemali kele aye ka bo sokolo kono kana sojo ala ka dugukolo kan so munu naka watila atanyo na bulu ni kuma nchie tigele no bako jigoro ni here makono manguro tula ni tari nye da misiri belebele nka etaji fla miliard du memina ka kla ka ye o misiri belebele kele inkerefe ikuma din islamia ye faruku togola so belebele fana nundui sanga so woro kafara ayrebi so belebele min kono here makono nere korlala o kan ka kla ki kundegu ka immeuble bomu kone laje sanga so saba mini tele horonya ni arajo horonya chogo me o kan kafara boulangerie pâtisserie umul kairika o sanga so kele nyekunklena ka kla ka ala ka domo bueli dunanjigi so folo ko jema pasiye o nyefe ka laban ka dunanjigi so flana baro nundu ni o yere sanga so sabana bilila hala mamen ni o a 3e étage ibado ka fo niti mani vi fangaye ni ala subhanahu wa ta'ala ka deme kene kanta de ka jira bunu hadma deuna ni yere di alama ala bi deme wa ere miriti femunu na ala bo bedima ni so munu ni ujole vleni a kelengelen jole no jide kan sabu a poto dingo sento etiseka centimetre biduru soro fiu fika grupu de do dinga kono ka jisaba ka bo note abi kenye misri jome o chugula ka fara résidence kan dunanjigi so folo ka ta se flana ani telesoni arajo ka fara boulangerie pâtisserie bawmu kone kan nga ona tabbe projet tiama la beme faruku bulu bako jigoro ni mangurutu keleina mangurutu mi ni faruku ka gole ya blen watila aneni kundugo o yoro ko fole na sani danven jugu chela mamina ni maere timiri ni so joliye ni yoro ko fole na o yoro imba hakilila jigi ibrahima ka alkaba jolila mamina ni ala ya yamaruni alkaba joli akera kamana gwanko ya bulu sabu mashi kunda lamunu na o wati ala ko aka take aka toto alema na ya take aleka layru bi dafa bijie fantan annan bera jile nyeshimbe magama faruku yerebi yelma bago jigoron mangurutu la wati mina o ya soro mati miri so jolila nga bi mangurutu fan bera jile faratew so daga banawna mamna kirawni nabi mo tienta ba faruku ya ka walo damine akono wani so nunu kele fleni san kalo tan ani fla bera jile mi ke barala shuni kle wati blatala mason ani maoma semisika ye so jolila u be fari fonone wala le sanga ani wati ni baraina u bikla ku kan so jajira ka daka bo alhamdulillah ami ala fo ala bunga walima do ani ami akramo ba fo ga kanga walima do alimi karan ko mela de sobe alhamdulillah na fo ira buraga fo chumna ame sabna glaoro ani naji so ale bidon nanna la ore biga kabi alhamdulillah angon so jalero ni baranu lage ankramo e baran damne ni ame ko nanji so ankramo musiga ni sojo ka kelduaze wal ma musiga joga ko na ko nanji so di basi ankramo ya fo ale kanga dino chama de bismillah anga evenement na o de sababu ka dino sunjo nujo duge ka dino jigoro labe ko fe ambala ko yu fune ga sapna daoro fene bi manana no
ni ala tila ka diɲɛ ye n'i ye baara in lajɛ baara in kɔni bɛ ka kɛ 100% na i n'a fɔ a ka cogo min na bi fana an karamɔgɔ bɛ ka miliyariw de don nin baara ninnu na pour que silamɛya bɛ se ka kun kɔrɔta pour que silamɛya bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ an b'o nisɔndiya olu ɲaniya de la bi bidɔn kɔnɔna na bi ni ala tila ka diɲɛ ye. C'est-à-dire karamɔgɔ ŋaniya fɔlɔ mun ŋaniya o de ye an balakaw ka se ka bolominɛyɔrɔ suru yɛrɛ ye mun kosɔn fond de roulement o bɛ se ka sabati cogo min na i n'a fɔ a ka kan cogo min na alhamdulilayi an filɛ n'o béton 3e étage ye an filɛ n'o kɛnɛ de kan alhamdulilayi an bɛ ala tanu ka a barikada alhamdulilayi nin kɔfɛ étage kelen de bɛ yen mun kosɔn ka se ka dafa biliko 5 la alhamdulilayi an ye biliko fɔlɔ kɛ ka 2nan kɛ ka 3nan kɛ donc bi wulada na an filɛ nin 4nan kɛnɛ de kan donc a tɔ ye kelen nin kɔfɛ donc halisa an bɛ ala tanu de ka barikada ka karamɔgɔba yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn wallahi karamɔgɔba ŋaniya min b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛya diinɛ bunakun kan ala kelen dɔrɔn de b'a da dɔn alhamdulilayi o tɛ se ɲininkali jan na n'i sera mangorotu la i yɛrɛ b'o tiɲɛw ye ka daminɛ misiriba la fo ka taa se résidence ma n'i y'a jate minɛ su ni tile wallahi baara de bɛ yan heure ni miniti ani seconde kɔnɔ baara de bɛ yan kuma bɛɛ bon n'i y'a ta k'a jate minɛ o baara yɛrɛ fanba girima o finition fanba bɛɛ a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ kelen de ye n'o ye an karamɔgɔba ye Alhaji Seku Umaru Seydou Kulubali alhamdulilayi an b'a fɔ k'a barikada ne ye misiri yɛrɛ jate ta k'a jate minɛ wari min yɛrɛ donna misiri la a bɛ taa fo miliyari 1 a n'a kunkan fɛn alhamdulilayi ka na an ka résidence ba in fana tugu la mun fana donn'o la an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la a soupassement yɛrɛ dama mun donn'o la a bɛ taa fo 100 000 ani 50 la donc o hukumu kɔnɔna la an yɛrɛ an b'o finition labanw de la sisan donc mun fana donn'o la o fana bɛ taa fo miliyari caman de la o baara yɛrɛ ma ban fɔlɔ donc o hukumu kɔnɔna la an b'o baaraw de la su ni tile wallahi baara de bɛ yan heure ni miniti ni seconde kɔnɔ wallahi karamɔgɔba dan foyi t'a bonya la n'an ye karamɔgɔba in n'a ye dɔrɔn misaliya dan yɛrɛ wallahi a bɛ courage de don an na su ni tile an ka se k'an cɛsiri k'an jija wallahi diinɛ bɛ fasa kɔlɔn min kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ sabula ala sɔnna a ma dunanjiginso a béton dɔ dara n'o ye a étage 3nan ye o bilili mun kɛra tiɲɛ na an nisɔndiyara fo ka se a dan na nisɔndiyara yɛrɛ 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 de sabula ka yɔrɔ jɔ ka yɔrɔ san nin cogoya in na nin yɔrɔ min ni a so terrain da ka gɛlɛn ka yɔrɔ san o yɔrɔ la kun wɛrɛ foyi t'a la fo n'a kɛra Alahu Taala ka dunanw jigiyɔrɔ ye ani kira kanubagaw jigiyɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ye anw nisɔndiya koba ye dan foyi tɛ nisɔndiya min na farikuko la an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen dɔrɔn an ka fariku lamɛn k'a lajɛ k'a kɛ misali ye k'an yɛrɛ lajɛ ni a ye k'a kɛ dungare ye k'an yɛrɛ lajɛ ni a ye o b'a to an ka kɛta n'an ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛn sababa ma a kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an filɛ dunanjigiso min béton ko la ni o nisɔndiya bɛ an na bi fariku de y'a san miliyɔn caman na ka tila k'a yɔrɔ jɔli daminɛ a dépense bɛɛ bɛ bɔ ale de kunna o bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye ko mawuludu dunanw jigiyɔrɔ ka se k'o labɛn ka bila olu ɲɛ n'a ka di fariku ye a tun bɛ se ka wari in kɛ immeuble dɔ ye k'a jɔ mun kosɔn wari ɲini sira fɛn wɛrɛ n'a ka d'a ye a ye wari min don so in na a bɛ se ka kɛ ka fɛn caman wɛrɛ kɛ min ye ale yɛrɛ kelen personnel kungo ye mais ale m'o jɔrɔ fariku yɛrɛ a y'o de fɔ a ka kumaw la ko ale bɛ balo silamɛya ye wa hali n'ale sara a bɛ sa silamɛya ye an b'o kuma in tiɲɛtigiya ni nin lahalaya kelen kelen bɛɛ ye n'i y'a lajɛ so in sanni k'a jɔ fo nin hakɛ in kun wɛrɛ foyi t'a la fo Alahu Taala ka dunanw jigiyɔrɔ n'o ye mawuludu dunanw ani donba minnu bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ o dunanw jigiyɔrɔ ko kama an bɛ fariku fo o la k'a waleɲuman dɔn o la ka min yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ la fariku ko in fariku bɛ anw bɛɛ lajɛlen de ye fariku bɛ yen nɔ k'a daminɛ bi la fo ka se dugukolo melekeli ma fariku kɔni nalen kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na fariku bɛ balo an bɛɛ lajɛlen de ye sabula a ka ɲɛnamaya a bɛ ka kɛ sira min kan n'o ye silamɛya dɛmɛni ye n'an bɛ fariku lajɛ k'a ladege an bɛ siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ o tuma an b'o de faamu ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka fariku dɔn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fariku ye anw ɲin de ye fariku tɛ mɔgɔ si jugu ye o kɔfɛ ka min ɲini silamɛden bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye cɛsiri ni jija ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kama silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔnɔ fariku filɛ nin ye cɛsiri ni jija min b'a la su ni tile anw yɛrɛ dabali bɛ ban ko est ce que mɔgɔ de don wa i bɛ ɲininkali kɛ kuma dɔw la i b'a fɔ dɔrɔn mɛlɛkɛ ni de b'a la ni min b'a la ani anw hadamaden tɔw ta tɛ kelen ye parce que i tɛ fariku ye sunɔgɔ la su a yɛrɛ bɛ min kɛ santier in na taa ni ka segin na yan nɔ anw yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ an b'a seereya
kuma bɛɛ a bɛ na cɛsiri ni jija weleli ni baaraw n'a ka di ye i b'a fɔ ale de b'a la ka wari bɔ so in dépense bɛɛ a bɛ k'a kɛ o kɔfɛ tuguni ale de b'a la hali k'a birikiw ta k'u sogolo ɲɔgɔn kan maison place n'a baara bɛɛ ale de bɛ k'a bɛɛ kɛ o kuma an bɛ Faruku fo k'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ an kana kɛ bolofiladan senkanbaga ye an ka wuli k'an jɔ ka baara kɛ Faruku ma mɔgɔ si dege bolofiladan senkan na Faruku nana sɔrɔ a yera silamɛya n'i kɛra o kɛbaga ye dɔrɔn i b'i bolofila da i sen kan ka saraka makɔnɔ ni saraka min nana d'i ma i b'o minɛ mais ale ma k'o karamɔgɔ ye wa ale m'an bila o sira kan o de kama n'an y'ale lajɛ dɔrɔn a bɛ courage di an ma kuma bɛɛ an ka halala ɲini ka silamɛya diinɛ dɛmɛ o la an bɛ Faruku lajɛ an tɛ dan sɔrɔ a la ni ale ye a bɛ courage don an bɛɛ lajɛlen na diinɛ dɛmɛni na o la an tɛna kuma janya k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dɔrɔn an ka kɛ cɛsiri ni jija kɛbaga de ye ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛni ma wa an k'an jilaja an ka sɔrɔlen an kana fisaya Ala ka diinɛ dɛmɛni ma n'an ye min sɔrɔ an k'a di Ala ma Ala bɛ a falen an ye o kuma an b'a ɲini Ala de fɛ sija ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala ko nɔgɔya an karamɔgɔ ye Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati Ala ka don a ni juguya bɛɛ cɛ anw jeune finw yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ an fa ye kuma bɛɛ wa an b'a ɲini a yɛrɛ fɛ a ka dugawu kɛ an ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabula a ma nɔgɔ muso denmisɛnniya ani sitanɛ ka kow ka ca kosɛbɛ sitanɛ ka kow ka ca an nɔfɛ kojugu k'a ka dugawu kɛ an ye mun kosɔn Ala ka se di an ma sitanɛ ka a kana se sɔrɔ an ka yɔrɔ si la an b'o dugawu ɲini an fa fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wa an ye layidu min d'a ma an b'a nɔfɛ ni diinɛ in tiɲɛ ye fo saya segin kɔ o tɛ anw ye abada an b'o de fɔ a ye sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ hakɛto da an ka fɔta bɛɛ kan an ka lahalaya kelen kelenw bɛɛ la n'a sɔrɔ an ye minnu kɛ minnu ma ɲɛ a k'olu yafa an ye ka dugawu kɛ an ye hakɛto bɛ fɔta bɛɛ kan sɔli Ala rasuli k'a fɔ mawuludu duna bɛɛ ye k'u bɛ bisimila kabini mawuludu yɛrɛ ma se sabu kiraw ni nabiɲumanw cɛntaba Faruku a kalenkan de ye sani mawuludu cɛ ka se ka mawuludu dunanw jigiyɔrɔw minnu banlen don ka olu lakurakuraya minnu yɛrɛ fana bi sen na k'o baaraw tɔ teliya munna an bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛna Ahamadal Bashiru kisi ani nɛɛma b'a ma ale ka bangeni sankunbɛn nisɔndiya baaraw latɛmɛ wasa kɔnɔna na k'a fɔ Ala ye k'a ni ce a ka layidu dafali la an karamɔgɔba n'an ɲɛjɔyɔrɔ ye Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku belebele min ni a wulila ka cɛsiri fo mɔnɛ ka bɔ Ala ka diinɛ na tiɲɛ ka sigi tiɲɛ kan danbe burujako hɔrɔnya burujako ani jogojuguya da ka wolo ka bɔ Ala ka dugukolo kan